senantolanta bunagun kan coupe du monde diɲɛ kuru kara ɲɔgɔndanba Qatar 2022 a bɛ daminɛ kari nata novembre kalo tile 20 san 2022 in na. Jamana 5 minnu bɛna farafina jɔyɔrɔ fa kɛnɛ in kan Senegal bɛ olu la. Juma tɛmɛnen novembre kalo tile 11 Senegal degeli karamɔgɔ Aliou Cissé Senegal senantolantana mɔgɔ 26 tɔgɔw di minnu bɛna ye Qatar kɛnɛ kan. Nama Jara VOA la sigiden Dakar. Senegal ka dege karamɔgɔ Aliou Cissé ye tolantana minnu sugandi diɲɛ tolantanba in na yɛlɛmama don a la. A ye minnu sugandi farafina tolantanba in na kan a fanba ye o tolantana kelenw de ye. Mɔgɔ 26 minnu sugandira a kɔfɛ tolantana do n'o ye latéral gauche ye n'a tɔgɔ Saliou Ciss n'a ɲɔgɔn ŋanama bɔ kan tolantan kɛnɛ kan nka Aliou Cissé ma ta ka da kan nin y'a kalo 6 de ye tolantan tɔn t'a bolo n'o ye club ye. Tolantana 26 minnu fana sugandira sifin naani bu cɛ la nin y'u siɲɛ fɔlɔ de ka na Senegal tolantan tɔn kɔnɔ n'u bɛna diɲɛ tolantanba in kɛ Qatar jamana na i n'a fɔ Pathé Ciss Salif Ciss dɔgɔnin n'a bɛ tolantan kɛ Espagne Ismail Jacob Iliman Ndiaye Nicolas Jackson ani Formose Mendy. Tolantana tɔw yɛlɛmama don olu la jango tolantana minnu bɛ ye kɛnɛ kan tuma bɛɛ i n'a fɔ Cheikhou Kouyaté Kalilou Koulibaly Chelsea kɔfɛ tolantana Sadio Mané Bayern de Munich n'a joginen don Ismail Sarr n'a ɲɔgɔnna caman. Senegali waraw n'o ye les Lions de la Terangaw ye u bɛ taa Qatar jamana na bi tɛnɛ novembre kalo tile 14 Senegali bɛ kulu A kɔnɔ u ni jatigi Qatar jamana ka fara Équateur kan ani Pays-Bas. Nama Jara Dakar VOA Bambara. An ka Senegal ka dɔw ka hakilina lamɛn ka sanga ni tɔgɔ minnu fɔra degeli karamɔgɔ Aliou Cissé fɛ. Nama Jara ka kuma barani na. Ko fila de y'an jɔrɔ Senegal tan na o ye Saliou Ciss ni défenseur mu Afrique ka balontan mun tɛmɛna a kɛra meilleur ye ani Sadio Mané ka jogili ni. Bon Saliou Ciss ta ni o yɔrɔ nin bɛ faamuya parce que joueur mun ni hali ni kɛra meilleur ye ni club ti bolo priorité bɛ di minnu bɛ club bolo n'o bɛ jouer. Sadio Mané ta ye problème bɛ yen de parce que mun bɛ digi ne la dɔɔni o ye Aliou Cissé a ma deli ka jouer sans Sadio Mané. Aliou Cissé a b'a la continuité le to a ye mun samba Coupe d'Afrique o gagné a ye wala fana samba mondial a ye rectification demandé dama la ki wala mun absence de Salif Ciss ani Diao Baldé ani Bouna Sarr. Je pense que aujourd'hui ne hakila bi Senegalikaw man kan ka siran kojugu. Tiɲɛ don Sadio jɔyɔrɔ ka bon tolantan jɛkulu in kɔnɔ nka a ka kan an ka hakili sigi bari tolantantɔ in na hakilina ɲumanw bɛ yen. Sifinw don u bɛ se tolantan na u bɛ se ka Ala taga yɔrɔ jan ni tolantan in na. Ne jigi b'a kan ni tolantantɔ in bɛna fɛn kɛ n'an ma sigi ni fɛn min ye. Wala ne bɛ dugawu kɛ teranga waraw ye u ka an kunna wolo ni tolantan in na. Bonne compétition. Ni Sadio fana tijan dol bi jele i kana sila yeta i b'a ta alale inshallah mol hakilo be kanne mol lafte lale yeta hani Sadio Mané tije. Senegal ka boko fɔlɔ ntɛnɛn na taa don novembre kalo tile 21 nɛgɛ ɲɛ 16 waati Senegal ni Pays-Bas de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Yala Senegal gɛrɛsɛgɛ ka bon ni senantolantana Sadio Mané ta la wa? Ka d'a kan a fari man d'a la kama sɔrɔ a tɔgɔ fɔra Abdoulaye Dabo farikolo ɲɛnajɛ donbagangana don Senegal a bɛ Nama Jara ka kuma barani na. Bɛɛ hakili bɛ Senegal ka waraw kan o de ye Afrique ka champion ye o de y'a to bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛ Senegal ka équipe kan min kan ka taa coupe du monde la. Tolantana 26 Senegal ka sélection ɲina a ko dura kosɛbɛ parce que mɔgɔw hakili dalen bɛ min kan min ye bɛɛ jigi ye n'o ye Sadio Mané o jogina mais Aliou Cissé a don liste kɔnɔ parce que dogo k'a bɛ kɛnɛ ale kɛnɛ y'a bila liste kɔnɔ. Sadio Mané joueur dɔ a bɛ se tolantana a ka nafa fana a bɛ vestiaire kɔnɔ. N'an ni denmisɛnninw kumana olu b'a ka kuma lamɛn ni mɔgɔw y'a sigilen ye fana Senegal ka ban kan o fana ka fisa kosɛbɛ parce que ballon d'or fale de kɛra filanan ye duniya mumɛ kɔnɔ o jour sugu n'o b'i bolo foyi n'o ka taga de fo bɛɛ ka ye i ka équipe kɔnɔ. Yala garijɛgɛ bɛ Senegali bolo wa walasa ka taa yɔrɔ jan nin diɲɛ tolantanba min bɛna daminɛ Qatar jamana na novembre kalo tile 20 na. Chance bɛ Senegal la ka bɔ premier tour la. Senegal ka équipe u bɛ denmisɛnninw u mɛnna ɲɔgɔn kan ni équipe minnu mɛnna ɲɔgɔn kan olu bɛ ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. A ka groupe équipe kelen de bɛ se ka minɛ n'o ye Pays-Bas ye a n'o de fɔlɔ bɛ bɛn o de y'a to a kɛra cogo cogo sa match fɔlɔ nin kɛni Senegal bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ u kana bugɔ n'u ma bugɔ dɔrɔn ni Ala sɔnna u bɛ se ka bɔ. Halisa coupe du monde ko kun kan Abu Doumbia farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamakɔ ale ka yeta filɛ farafina jamana 5 la minnu bɛna farafina jɔyɔrɔ fa Qatar kɛnɛ kan a ka fɔ la jamana 2 gɛrɛsɛgɛ ka bon Senegal bɛ olu la. N ye gɛrɛsɛgɛ di jamana 2 min ma o ye Cameroun ani Senegal ye. Senegal ale bɛnna min ye Pays-Bas, Équateur ani Qatar ma.
n'i y'o bakuruba lajɛ dɔrɔn Pays-Bas de ka gɛlɛn ale de bɛ sanfɛ ale de y'o disiba ye Senegal ni Équateur olu de bɛ se ka kɛlɛ kɛ ka fara Pays-Bas kan Qatar ale kulo na bɛnba ye nka jamana tɔ saba in ka girin n'ale an ka diɲɛ ɲɔgɔndanba in ma kɔnɔ n'o ye sirantɔlɔntan ɲɔgɔndanba in ye ni bɛna taa tan Qatar jamana kan san 2022 in na VOA Bambara tɔgɔ la Nama Jara Dakar ani Siaka Traoré Bamakɔ.